Balimao anyakuma très urgent. Balimao amboraka information telemani fla de soro. Ko mama be bo kenyeba mara la kana Bamako boda fanfan awa ko jatike wale mogo commencera ka mogo fakal damne de. Mogo ni klo gela ka bokunu soro ko bi faka. Anyo information soro sisan. Anyo information fla mi soro ko Burkina Faso kuye TV5 kuya uye a suspend. Voilà, kuye TV5 buka uka jabaranu nuga fen bela jelena. Ambe capitaine Ibrahim Traoré fo o yoro la. Malion ambe woro mina ko bi. Ntendu ko wala janfan kono ka dunde. Yananga tanya fe mena ni fokali kala malien de bela jelen kala me. Malien fe be déplacement na. Mogo be ki kunya si Bamako ma awa nu ya soro sanno. Fakal de ba da fe de anga jangan na me. Salam alaikum. Voilà, preso appela jele afole de mais région. Anga deuxième nombre sanboro la ba marala. Kay maral. Fama me bo ken ba fe. Kata seli kemboto la. Ayala me. Ni min wuli da fula ya fu ya kana wuli ka to sigaro la fula. Parce que manu ndaro mina fo chuga muna. Kaya maga kura nu. Obe kitane Bamako chela. Obe kitane Bamako chela. Kaya maga kura nu obe kitane Bamako chela. Ka gele ko sebe. Mogo titeme katabo mogo ya wafe nga mogo bi bo ya famia donc ulada ina uflane ka mbuto tigi mogo shaking uda ku kanti ketege ya famia ku titeme mobile tigi wo village fini bi ma yoro nuna ya no mobile ube ka yoro bena jele mena fatiri wo alisena mon teta. Donc, déjà, bella jelega fo iga moye minu be ndamanala nu bita seliga so aya fuye ni wati ukani wati teme ukani wati bla pew ugawa ti sigaro ni ansoro mi wulente ni mi yera wulengala ni sigaro chema jana se gata la sela fo isi ubaga strategy mo teteme kata bo mo ya ba fe ali mobile karew mobile fitine nu mudo tigi shiteteme yo mudo tigi chesegin e kandiga 100 la danina ya famia kitani bo mo je surbugu de bola mo bulu jojo ma du ni mina fana o kala ga tawlu kenga boy ku bola ran ku ga sai ga tai voilà aya nya fu aga mo nyela ka gele ya kusebe o de kuma ga fo la dana malien fefe be Bamako ani malien fefe be ka na Bamako be ka to I joro la ma shi kana mouvement ke ne segu tungara ne ni me ane dusu tienbi ne ka me ko malien do fagara abene toro malien be ne fai malien be ne bai malien be ne koroi malien be ne masai voilà ne se ka dogon ko fo quoi donc vraiment ala kan kisi ni coin ala ka laban ala ka akoke hera malien nga soutien ba yo nga soutien be armée malienne ni na ambe ni situation de konobi wallahi u keleme ka yoro ni mama bora ka u negen ka u ka bo na u bora nu yo soro ba faka de fakal de be sande cheche ni bora nu yimino bi faka ne ma fo de information ne ma bona ya bora maladi munu be ka fukali ko be maladi munu yere ba ko chamanchala bebe mali kono di yoro be de kala ne me mali kono bi tout est chaud partout mali côté be de baby o wakati kele o yo wakati ni malien be kangi teke di nyoma mais jom se ko baraka o président di mais président simitisi wallahi bilatisi ambola anjoro limbe Bamako enfermé lendu binaka mogo aran fort de be ka di binaka mogo mabi wallahi billahi a janfa ka bonde mogo bloqué lembe côté bela a image do be attendez mbe volume bala quoi mba image do karu jolembe fo merde mogo laje nabo sira labla mogo gado Bamako de anga gare farada neji Jamimi boy nabo sira labla mogo gado Bamako de anga gare farada neji jan gare konna abela jeli me sande mogo bloqué le be fampe ça dit que côté bela segu sera kai sera kolokani sera abe de bloqué le be mogo de be ka shitu konna ulabi malien mogo be ka shitu konna labi anga nyoro faranga je
voilà ni karu de jojo len tanto mogo de be ka si kungo kono bi demba ya tigu o de be ka si kungo kono bi malen oni de be ka kanga dugula bi nten dugawula ambe dole kanga jamana yi ala ka koke hera malion ma anya fo asimi goita nya nga VDP ou créer ne ya fo ben de cerveau ya fo bo donso fana la be ni mogo wɛrɛ bɛ fɛ ka marifa ta a kɛra fila ye o a kɛra dɔgɔnɔ ye o a kɛra siya ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ ka marifa ta k'a bɛ mali de défend a y'o tigi dɛmɛ aw kana kɛ siya ko ye aw kana kɛ siya dɔ ka marifa di siya dɔ ma dɔ contre la ne yɛrɛ b'o contre la mais Mohamad ko k'a pɛrɛlen bɛ ka marifa ta ka mali défend a kɛra tamasɛki ye o a kɛra maraka ye o a kɛra fila ye o a kɛra dɔgɔnɔ ye o ni Mohamad ko k'ale bɛ se ka marifa ta a y'a tigi labɛn a ka sɔrɔsiya formation dɔɔni kukun u bɛ kɛ i n'a fɔ les forces réservistes comme ça a tɛ kɛ siya ko ye bɛɛ b'a la ne ta o dɔrɔn de parce que ne donso ko fɔ dɔrɔn fila dɔw bɛ ne wele ko ne bɛ fɛ ko ka filaw kɛlɛ ne ta t'o de donsoya bɛ yen o ye tiɲɛ de donso caman bɛ yen caman jamu ye jalow ye ne bɛ donso caman dɔn filaw de don ne fila donsow bɛ yen n'a ka di n b'u fɔ donso ɲɛmɔgɔba min sara ko yɔrɔ sidi bɛ yen nka donso ɲɛmɔgɔ ni tilancɛ bɛ filaw de est ce que a b'o kalama fila a tilancɛ bɛ fila de hali wagati min na kita donso ɲɛmɔgɔba min sara k'an ne to kita o k'e fila de filadugu k'a tun bɛ bɔ birigo fila de donc a fɔ ɲɛna siya côté donsoko la parce que n'i ye donsoko fɔ dɔrɔn a bɛ kɛ caman kɔnɔ k'i bɛ ka taa dɔgɔnɔw de dɛmɛ filaw contre ne ta t'o ye dɛ ne ba ye fila de ne muso ye fila de ne mamuso ye fila de donc ne tɛ siya ko la ne bɛ bɛɛ fɛ maliyɛn bɛɛ ka di ne mais walayi maa de bɛ marifa ta k'a bɛ faso défend a kɛra maa sugu sugu ye a y'o tigiw labɛn ne m'a fɔ a ka marifa ta ka taa di mɔgɔ ma ka bila k'i yala ni marifa ye ne m'o fɔ dɛ aw b'u labɛn de sɔrɔsi dɔw bɛ tugu kɔ u ka mouvement bɛɛ kɔlɔsi k'u former ko sɔrɔsiw ne ta o dɔrɔn de faso ka libérer ne ta o dɔrɔn de parce que mɔgɔ caman ye n wele ka n kunkolo chauffer n'a kuma nin ye bon an ye nin de fɔ n ko Asimi ka nin kɛ solution kelen min Mali la o dɔrɔn de ye nin ne bon tant que Asimi ma nin kɛ kɛlɛ in tɛ ban an y'a mɛn ko Burkina Faso TV5 suspend an bɛ capitaine Ibrahim Traoré fo la mais TV5 suspend ne tɛ kɛlɛ bannen o an tɛ guerre de communication na koyi c'est à dire que AES mɔgɔ ma ko kelen de faamuya quoi dabara tɛ ka to ko AES bɛ ka bin koyi barakɛbaliya o de bɛ ka to AES bɛ ka bin dabara tɛ dɛ guerre de communication tɛ non on n'est pas c'est à dire que guerre de communication o y'a la dabara tɛ ka marifa ci dɛ bolo de bɛ ka marifa ci aw bɛ wuli ka taa kɛlɛ de kɛ a ka force d'attente bɛ yen ko AES aw activer a ka taa Kidal libérer kuma mugu in tɛ jamana libérer ne bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na mais je respecte le Burkina félicitations au capitaine Ibi c'est un bon geste mais a tɛ foyi bɔ sɛ sɔngɔ la parce que TV5 bɛ Kidal ils sont déjà à Kidal cela prouve que le Mali ne contrôle pas son propre territoire bon an ye ni kɛlɛ de kɛ Asimi Goïta la mɔgɔ bɛ se ka communication mɔgɔ bɛ se ka baara ɲuman kɛ ka na ni hakili ɲuman ye mɔgɔ ko Asimi Goïta sɔrɔsi caman recruter VDP recruter réservistes recruter Asimi y'a bɛɛ kɛlɛ Asimi tɛ fɛ ka marifa di donsow ma Asimi tɛ donsow dɛmɛ a tɛ ka sɔrɔsi recrutement kɛ a tɛ ka foyi kɛ a sigilen bɛ ten dɔrɔn ko ale ye président ye aw ni ala na kɛra cɛ recrutement jumɛn de bɛ Iran ni Amérique tura ɲɔgɔn na maa miliyɔn joli taara ka taga recrutement kɛ mais an ɲɛ bɛ Asimi bɛ ka mun de kɛ au juste quoi c'est à dire le gars est en train de foutre quoi au juste mais je vais faire une vidéo spéciale sur ça n tɛna n daji tiɲɛ ni yɔrɔ ye on dit merci au Burkina Faso Maliens Bamako kɛ ni fermera bina ka mɔgɔ ye Bamako fermé ni mɔgɔ n'u ka vidéo mani piyalenw bɔra k'aw nɛgɛ ko tout va bien wallahi n'aw bɔra o b'aw faga ala k'an kisi o ma o de kun do a kan bɛɛ